Nyananga doye nyananga do jamana de jugu nyananga do aukama kafo nyananga do faso de jugu nyananga do aukama sa ama kangarda nga mali dine nyamo bela jeli anga mali alislamé be mun go kuye islamé ama kangarda ube anga alislamé anyamba ube na tola kilingeli kafa anyamba na tola anyamba bela jeli na tola la mun go kuye islamé na yaga islamé keleke ayaga islamé keleke awa asimu nyimwala ima famna na ukoti kawni wagabiya ube nyogona wagabiya ufena go koli ni amsaru ube nyogona oh na ube nyogona ayaga islamé keleke awa asimu nyimwala aya simu nyimwala anga problème wa nya fo be entanda do islam go kumala o taw nyesrala ima famu parce que mali gona ni sigi ala dia shite islamé ata shiebli abegara wagabiya kunda tanyini amsar kunda tanyini abegara tanyini koyi islamé ata de islamé kuma mancha magami islamé jamana wote kuma chama soroy iraki mi islamé jamana kuma chamanti irami islamé jamana kuma chamanti aw ma wole ala yɛrɛ fɛ fɔlɔ yɛrɛ ima famu maligira wa islamɛ bay me mali kon lala PDA ni sunyaliw ni mɔgɔ fagaw ni glomi o de cayalen do aw ba nan chlore la sauver go islamɛ ayan toy an ka jamana to an ka taga ɲɛfɛ ima famu ne bɛ ci tigɛ bɛɛ de kan ka taga ne ka foyi an bɛ ci tigɛ bɛɛ kan a bɛɛ a amsari wo a wagabiya wo n bɛ ci tigɛ aw bɛɛ kan ka taga ni sen fila ye parce que a fɔra u ye kaw kan toyi a y'an toyi a y'an ka jamana toyi a ka lafiya quoi i m'a faamuya aw bɛ jamana in toyi jamana in ka lafiya parce que aw filɛ nin aw bɛ ka na don mɔgɔw kunkolo la ko Ture y'a don cogo dɔ la Ture y'a bɔ cogo dɔ la a si tɛ Ture ko ye dɛ ala n ka réseau de bɛ k'i ban sa n ka réseau bɛ ka tigɛ a bɛɛ ni kuranɛ cɛ n ka réseau bɛ ka tigɛ tan de firi bɛ tan de ni opérateur ne me bon ni opérateur na abe tandi abe tige di firi be tandi donc abaw jija awa islamaya awa ke awa asimu nyimwala na awa islamaya ke ayake awa asimu nyimwala pew asimu nga foitala awde na kleflan na nyambawla awa wuli Ture kama na yo buruja waram na abo burujai na we Ture buruja waram na abo buruja na go Ture de mena wagabiya fe ba go Ture de mena don nu fe o talaw awte progrès wéré do mali gona ni Ture te aba ta mo mun convoquer oli bebe communicati de le fe wa o tala mali almami bebe communicati de la mali almami be fara nyonga bebe communicati de kono wa communi wéré te ko progrès be ka bu se ka tu ou poursuivre chogo mina o ti se ka kya donc ni mi wulila tile fila na nyamba bela on tanda do islam ko kuma la o taw nyesra la na ma simu to ta ka do ala nga papa ka taw fe parce que on ba do an ya famu mali gona menaw wagabiya wo amsari wo aduna ni shite ala koyi ni be businessi kanyini be businessi kala de mali kono be dairi me nyini nadi a be kelen do luase saradi a be kelen do momilisa di ala kote kira kote nabi nyuma kote foy kote donc awan to ya nga lafiya ame dobolo autara do woro do la sisa aw nana autara do woro do la o manye parce que ne ba do shite fanga infe aw do na côté de la o manye aw boro côté la sisa aw kana kata dine mo ka o kari nyogona ka dako asimuya donta asimuya bota asimu bise ki to kuluba kani bejiria asimu bise ka to kuluba kani benyene boa ni bebise ka nyene boa est-ce que ni bebise ka nyene boa o aw de taye mali e wa munde doni afara ko ala ta de fo mogoy ala ta te fo shite ala ta fo mogoy iba wajuru belaje ni mi sigira clash nya donta nya bota nunu ten fe nunu men fe donc aw ni sans perja wo ko way kan afo ko ala ko du ala ko te kira ko te na binyuma ko te foy te che business de do abana ali asimu yere tigelen do mali ma e debe asimu na mali islameo e ba awako aba ma gerele ala parce que aba do business de do ko e business de sans pereni business de ni mali kono dongo do wajulu kene be sigi jien fa no fe ni wagabiya o taga sigi anfe amsari baga sigi anfe walma sufi baga sigi anfe ato mo do baga sigi anfe me o benata sunguru baw kele no malifa pedo kele no malifa drogu talo kele no malifa fabunya balu kele no malifa babunya balu kele no malifa mo faga cha malila ni benata glosso bariso be dane shunikle afna muslim ya go fawni ola
abna muslima ko fawni na blena ko al-islamaya kota na blena ko al-islamaya kota al-islamaya dota al-islamaya bota ni shite tien c'est quel tachila a be business sura mali be ba wajulu kala be farno wajulu kala mi te clash ke kate clash re ke fieu o fenga di wa fo mago koita clash ta le fi ale be ala ta fi ga qur'ane fi ne no borala clash ta le fi amali wajulu kala dem sani be la koita sura to be clash kala bi ka misri yele ma ka clash fem be ga clash aw yan toro bi na te fawe ka yan toro sans pere na man toro aw yan toro bi aw yan toro si ni mo ta fawe ma fawe ne na fa ngo mali be o almami te kibisi kibe ala ta fo ne parce que net na so itama parce que ne ba do ala ne re qur'ane do ni kala mais aw ba na sira mi fe aw ba na sira kele mi fe doni dona nyamba o don to la doni na o desra politique mo mana ta do mo mina si ça bedale lo touré ku ne be do mo na ko touré liga mo mina ko touré ko ni sira no kabi datu ni sira bi datu ne parce que mo touré mo e be tano e tribunal la ko way mo e be tano e tribunal la mo e be tano e tribunal e te tribunal wara do e de fana touré ke mali mo jugu be la jeli mali mo jugu be e touré ko di e te progrès wara do ni touré de koni mo ebe convocation te kibitano e touré fe ne ni sera bi datu sans perenati datu fanga be dien fembe sanfe ima famu ni sera amanga fanga de magara am bora utaina parce que utaina fateshe mo shima wabia utaina fateshe mo ma am sar taina mo fateshe mo ma anga jamana o na fa de be sauma sura utaina fa be aw yere de ku wabia utaina fa ba yere de ku am sar taina fa ba yere de ku na otala auto fereba orodo auto nyogo invité akata fereba la ni touré ta ganyena bo akona nan chlore la gaga asimu ta ga asimu nyodo ala de kasimu ta ga nyendo ala akona nan chlore la gade parce que akwa islamé obbe baka kaw yere di ala côté kira côté ima famu ala côté kira côté business ko drondidu akona nan chlore la toroya parce que awshite wajulu getu wabia ote wajulu kela nyena ma oday mayi e am sar fete wajulu gela aw begara clash gela mali mori juguni ni mo mi wula mali mori juguni mori kirigala wona do ga shemine ga blad dinga kono ko e am sar mo koy ka shemine ga blad dinga kono mali juju ga ngo mine ko datu ko mine ko datu ma be shemine ga blad ibo ga farasiya no iti shiga o kasula farabana musafu ya misimine ga blad dinga kono ama mine anno mais mo be shemine chenyana ma mine e ada ko mine ko do dugolo juro ko kligolo vla aw ni ala ni grace oli ne mo chesigli na kabe do fo turema ma me kunyo kana problème fo itala on da taw islamé akula mais na yaw pa bigo ma aw yere ga nyogo agressé fo ite sawma mais na yaw pa kana jamana de dado la sans permanente barrière daw nya srala ima famu islamé ate business idu islamé ate shini business idu wa al islamé ma surunya mali kolla la falo islamé dana tomoktudi bomoko kolla ate folo de ate folo parce que aw ya ligbo na bia ya ligbo na shini oge anga boy amena odokala koma go turi aw de go turi akata ama were kala ko lame ama kala aw be mi fo turi mango kala ko lame ango kala nyana ngana do to la be mi ge turi la ambo fo oh ni anga name amba fe ko jugu vraiment folo ne ra ko ma fe mais bi kana aga ko logo boranena ka sabuke jabi ka yerodon bali deyay jabi nyogona kamini jabi bama furu haydara bi ka kala fawfe kamini jabi bama furu haydara bi ka kala jabi fawfe faka jabi bafuru jabi baga jabi konata ka jabi wolo kono blan ve jena tigara ko akla ka daso fo ankara mo ma jabi no fo dono ngo billahi e ba jigi tigara ko ngi ke akangi kono ci depuis ado ki ga nyigen kono sara en kono ci de ko ka jabi c'est pas la belle bon awere ni manga mesiza ni maga ni fo alimami doma effectivement ni amsar moy ni ngo kabe touré fe kale tigara touré la ni me obe banina kones awa nga danga deni jiye kona obe banini balaka alimami do banini awo ko aidara dogayara me awo yera baka ta aidara la sen ni nima awo baka do banini ni islamé mbafo ki ba ngangi kata ko jabi ba ko e me
Au contraire, à baleni que la ban nous beba à côté de là. À côté ni moron nous de ga baleni kajou. Ame die kle mina bi nie mauma ble obi ble sta nie mauma fenga o e ala ame die kle mina o ma kle famu albia ha donc si ça non nterige ego ya ko aidara ko notre ligne rouge che on yere ligne noire yangoy on ma fa ngo waslamé aidara wo digo wo buye wo an kante ni shikote ni shikota on fi an me nanga jamana di na ya tade na una na do anga jamana programme di la an me do nga chitiga ukai an ta an go de nga jamana suna ko islamia nunu alle anga foita la ni anga papa katala ko islamia no foita on yesra la an fa go de nga jamana ima famu an ga jamana o de ba on intéressé suna ko islamia nu ta on intéressé ko islamia nu do metita nku na sarante da kaburu kele ngono ma shite ala ko nyafa on yene personne mo shi ima famu on ba do jelatega mi kaba mais o ba na o tegu ka jamana de dado ala ngo jamana de date do ko la no asimu de date do ala na o dama se asimu ma on ga papa katalo na o dama se asimu ma bi go ba bla on ga papa on ya fo sa me ke amo on data la on yo bla mena mais ame chien tasa da de fo kataka ima famu machiti profiter dollar no kalanga jamana nyamogo dogoya kawnye islamé awnye dine nyamogo ye awnye ni machi personne wogabea ka ambe taxe wuloka sufia ka ambe taxe wuloka nabiyuma ka ambe taxe wuloka amsaria ka ambe taxe wuloka amogo tawshiga tona amogo be femina wanga jamana di personne mo chita on intéressé non mayanga programme dogoya ambe taxe wulika mawo mayanga président dogoya ambe taxe wulika on m'a obodroni là suna ko islamia no a foite sauma billahi a foite sauma parce que on m'a do islamia te a chite islamia a be business di wa biya ta business ye am sarta business ye don nous faire côté don nous faire ta business ye o va foli ma chodi o va fo côté don nous ma chodi ko chola ga mo no lu fena to Jules Fakar no lu fena to o le joy Jules Fakar no joy ko Jules Fakar ou be to ndo fo chola ga mo ma ni be business ali kuma cho no abe business a shite ala ko ekira ko te ore kama asimu tigelen dola jamana yere tigelen dola de ba asimu na aw ye islamé ou menasimu taka ibega segere aw yo ye fanyime de ba asimu na aw ye kata mado islamé ou la ka ko dumenge personne mais na wuli la anga boy anga bonna ko mo ya tage banene anga bula anga na dorela amena dorela anga na nina ni veneta idme en touré ni ay kamna jonnena ne se ba pro tigera la déjà ni esgira jamana nyimboya la bele jamana de bele kaka iga kan spanti da bandana chika wallahi ta ka anda mali critique la wala men fure ko de no mar ne tigeri la billahi kelente ya fam da ko do amisen ma ko de ne ya ko ma wala ne se ba pro tigera la déjà ya kan spanti ta wallahi ale do wa be ko bisa dia ningo kale se ba ko tigera nga programme la ko be wo gabia o no fe kale se oge shwala oge mo woshiti merci kale se ba ko tigera turela ko be wo gabia o no fe o ye tureta ko ke wo gabia o ga mo ye bon nini ko nunu nana do jamana yere kon la ta bania ala an kisi shia ko problème aw nana no ko do politique o problème abta o job policy do fena ma dongele ko wa ko e amsar ga mo ye kata fo douane do ko no ko e wo gabia o ga mo ye mali kon la e fanga jume ka fo ko wo gabia do te woromina amsar do te woromina ni do te worona mali kon la mali service da jume ko maraka do te baralay bamana do te baralay ibta so soma do be baralay anna majira ibta so chrétien do be barala côté do fe tegara touré la on yera tigelen do la bo dingay sumalo asafurullah la ilaha illallah tegelen do touré la terga on yera tigelen do la kuy ay joga touré ga bo maga ni bade i joga bo maga kana aw ma aw nako antaka karamo ko kele no lita on yesrala mais chao che magaranga anga fangala que ça soit magara mali fangala sans perena on te bonne jigiga on taudi abaka kele la ta on yesrala mais ni mako i magara na pasa nyama o ben na to la kelingeli comme ko ye tegara touré la aki wolo baka ma akabo fanga akabo ye fengana na bora maga kana iga video yi Touré, je pense que Touré a élément wera vidéo ni Touré nana comme tigelen do ma get tigelen do la e ba do fanga FMI
e ba do fanga e femi ni to kalama mbaka ni to kalama be ba kalama de o ngwa kele nun dabla est-ce que e be kele chugado e be dine ko kele do dine ko kele e ba do e be dine ko kele la wuli mali gono dine ko kele e ba do na ma deli ga fongo wa nganga ta ngo dine ko kele mai ni dine ko kele ere wuli la iba au ni dine ko kele ere wuli la ibe nyire teje quoi dine ko kele mamunu bagata ko terroriste u manchiao mengu bagata dugubaw dondo nyogona terroriste nu alu manchiaere mengu ko dine ko kata dugubaw dondo nyogona ebe bere bisa ka dine ko keleke parce que quand tegeli be femna aw be ba ko samarata donc an wole ngakona la do an jamana kono ça nous intéresse pas attends intéressé aka fadia kele na ko business ko kele ka ala taka dola ka ala taka dola ne ko ngako awere ay ala taka dola ne ta fango ala boala de parce que peut-être beniga ala du wagabia ko ala bu bolo amsar ga ala ba bolo jul fadal fena ga ala ba bolo côté don nu fena ga ala bu bolo oli shita on yesra la beniga ala du ne ko ni ba do ne dani ne ba do ne ba do ne ba ala min bato on aw shita te kili ala min ne ba bato aw tate on aw tate kili parce que ne te aw ta nunu ala clashiba nunu on to la quoi ala clashiba ala clashibaw on to la aw de bebo kamro baneni aw re islam ka bo abne ma kala sisa petini ma waya ko alimami do ko jabi wa munde ko ba kunga ngo kata o donata o borata eni wolo bacha o betla kana ka be islam ko kuma fa onene no kuma fara na o jota ko ture a donta borata ko ture ba ko mo mine mais mo mi baneni kata ni ture mo mine ture bita jone mine mali kono mo mani baneni modeli kata ni turoma mna be jone mna abe soroka na jogo ture kan soazi adonata machi tate mali personne aka dine ko kele ka aka jamana nyimbola aka simu nyimbola aka ture nyimbola ay nyogo fa ni mi ture taka se sans perna to do gola ni wogabia ke ka do abta wogabia do la amsari ya ke ka do aba amsara ba to ka do gola julu fadali ya ke ka do abe julu fadali groupe abe mo do mne ko do gola mune kera dongo do beta bourre de bawni fengaw ga dongo ala ko ala te quoi ni islam beta ni men contrôle am sarta te tie wa biya beta no ni yakata foka bola ngore nana na idona ngala se nyogo fane ni baneni ma wa biya utate tie adonata abo tie do de hala mbaga ba committee awjodo de ni committee nunu nale se ga uya ya awjogo de mai sono kamiti borami ni e kamitu nale aw jogo de mai kawata ala ta fa begara clash gele ni ma clash ga wajulu le telame ko chani de ngadi amna isigidro bismillahir rahmanir rahim kul huwallahu ahad wallahu samadu abo bladro sabi sumara biga ala kota kira kota de nununga kotela amsar mo ko kotela uli tate chega amsar mo ko frère uli o gabiya o de ban contrôle o gabiya te che mais ni a jade mali frère mo lan kolo amola ato nta ala mo nu to sa goshili kala nunu de gel no aidara toche parce que aidara you laisser passer de quoi mali e ka shedo dugula nunu a chien dala nunu a colonie filla nunu a ma prepara zone nunu o le gel no aidara toche parce que oli no gatine do oli islamé oli kafiru di oli era taka jugala nbe a colonie filla na chien dala kafiri nunu oli le taka jugala nbe Mamadou So nyembe fene na tola yoro abe sanjiri gabo bi ne damasema Mamadou So ne damasema mais kele jubaju e de abela wuli faransia Mamadou So kele jubaju e de abela wuli ere nana dine karamo nenu na damine ka ami die klim na ko bi abli kula ne doga karamo doya dobita doya o jago ya di ere nana karamo enu ma do mo da ala ma de o die mo ami telephone go clé labi be doga karamo doya bi ta doya sadi sa la ilaha illallah aw baga la janna ma bo ngon dina ko kala wala ngo horo do be ngako jatemni ni dina ko kala wala mo mun kumbe to ala o wa biya wede aw to kala ma de shi wa biya ga shi ato go shini tu wa shini don oli ese oli de shini tu munu be dina ko ndo aya sebele wa biya no abe foli ma to di ko shini tu wa fengo ngoli de be america on kala jien fantan nani be fe ne a fa ngo wabia fitini no li biga dugu kono il faut faire attention wabia fitini oli de ba america on kele ima famu oli de ba jien fambe oli mai de ngoli e fanga nunu de shiriti nuwa shitu wa shi nta chuwa doy wabia fitini nu oli mai de ni o laja ta sampere wa kele ma oli ga kele ma wala kama on te fait dina ko gala parce que oli be songa sa ya du manda we business mami dona dina ko la business la auta shitu wabia shitu nu mai
e mun américain wu ñogona shiti nu may oli ga kelete ban shiti ga kelete bana ay shiti ko kele dabla may o ga kelete ban nu ye kele dam ne woro u ga mo ko bo jiya fambe kana kuno shiti nu may de u ga kele de te ba jiya kono wa ga fagali en ku yo wala de dro ko ala ko da alni ala mami fo biti kante ke fula donc ay ni kele ay nu dabla ka bonga jamana anu on n'a pas besoin ça on ye nimbe échappé ay boni ay nous on n'a pas besoin ay boni kono quoi nta islamé ni ko way ko ali wabia no alna bete islamé mais ni ko bi ko way ko gindi diga kadga mo mbake wabia udunde aw kana fem nana ni ger wula ay ndabla ni ger wula sans pere wabia nu fle umayde mu may mo no américain kele umayde uga olita anga boy ni cheni de ni belawuli ni abeda bo ni cheni de belawuli ni Président Assimi Goïta Karanka Ira k'a fɔ ko ale bi balole jamana in kɔnɔ. Je m'engage solennellement et sur l'honneur. Moi je l'ai signé. Moi je l'ai signé. Envoyé sabali akana fitna ke ni min galayara yo se fanga ma fanga yɛrɛ k'a fɔ ni a sera ni mɔgɔ wɛrɛ ye a bi don kaso la. Allahu Akbar. Ah Allahu Akbar. C'est trop. Moi je l'ai signé. Bon. Moi je l'ai signé. Bon aw tara di fo Aïdara ko fanga ko ni sera ni mo wore ka bi do kasola aw de tara do afo Aïdara ka Aïdara bla filla est-ce que Aïdara Touré wele ka Touré nyinga bon o de ba yira ka fa aw bita Aïdara bla filla fanga ba o fanga jugadi wakati be mo kele de na ko plainte mo kele de na plainte e re ka problème ta fo wal problème programme ba yira ka fa ni sera ni mo wore ya ibe do kaso kollala u yikata programme wala fe ale kele te programme jamana in kono wa ebta mogodo ta bago kana no le programme fait communicatif la kata mogodo kati kana no le programme fait communicatif la programme ba fina ni nana ni mogodo am bi do kasola ka yidla ka fa ne kelete o yakuye yigi réfléchir ne kelete programme I bora nu e woro na programme do be yene de ga mogo juguyi ebe ne de ga mogo juguyi donc aw de tara Aïdara do filila awta Aïdara do filila mais awta mogo mun prosuvi ayta nu yere ka commune na nyala ko ta nu ye Touré fe nyalo kata no ko wa ko ni programme ko ni programme ko ta u be commune jumana ay ta plainte ko kama no mais là on a ka na bali wuli Touré la ko Touré en tant que ko la jere en tant que ko la jie mo shibulu en tant que ko la jere na bora ni mo be kati juju be a programme be na bora ni mo be ba ko commune 6 programme be a juju be commune 5 commune 3 commune 1 juju programme ben bela ay ta no au tribunal la ge mais abuta mo ta kata mo ta san ngoroba kana no e Touré fi chien kele chien fla chien ça va programme ba yirla ni sera ni mo wore yam bi yere do kasola e ga do familu e no fore o digi ko Touré o fene e biti sigi ga to fo Aïdara yana ko Touré go na sera ni mo wore ka ko Touré ba Aïdara contrôle tani mo e chemi tarana tani mo wore zinna sans penalty do kasola o traite commune wara do e te commune wara do ni yete donc abda chikoroba bla filila e te commune wara do yamani chenna ni jamana in kɔnɔ président Assimi Goïta ka hakili jigin a ka kalenkan na a ye kalenkan min kɛ ala ɲɛkɔrɔ ani jamanadenw ɲɛkɔrɔ k'a fɔ jamanaden kelen kelen bɛɛ lajɛlen ka hakɛ o bi kɔlɔsi a ka fanga kɔnɔ barisabula an bɛ don min na i ko bi jamana in a kiribon a tolila wa kasa yɛrɛ bɔra. ok e ko Assimi kali jamana wala denw ɲɛkɔrɔ ko ka daga kay kaligan fo jamana wala denw ɲɛkɔrɔ ko jamana kelen kelen ko bi kan bɛ don min na ko bi ko jamana kiriso tolila n'i taara e ka vidéo ta ka lajɛ sans père ni jamana tɛ se k'e don kaso la e ka vidéo parce que kɛlɛ ni fɛn bɛɛ lajɛlen daminɛlen a bɛɛ daminɛna e de la mɔgɔw t'a dɔn mais anw b'a dɔn e de nana n'a bɛɛ ka taa baga mɔgɔw ma ka taa baga ne famani ma a bɛ san joli bɔ i bɛ tɔgɔ mɛn ne da parce que ne ko n ko n da tɛ diinɛ ko kɛlɛ la mais n'i da tugura anw ka président na dɔrɔn an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ sira la yen de sinon aw ka diinɛ ne aw ka tɔnko kɛlɛ ninnu wagabiya tɔnko kɛlɛ ni amisa tɔnko kɛlɛ ça m'intéresse pas olu tɛ ne intéressé anw ka jamana dɛ o de bɛ ne intéressé a banna quoi i m'a faamu o de bɛ ne intéressé
donc nana ko Asimiya Kali mogo nyagor Asimiya Kali mogo nyagor awakabe jamana goro dembela jele ke kelengele ni kiriso telila o yaw kungo da obolo kiriso yere sadi akana furake yere ma on bado anga kana furake na dagoyara mina kiriso tolila na dajara mina ayno kirika isa mali kirikai mais na dagoyara mina dro kiriso awagila ko jamana be avancer o kadeka e agila ko fene do na dagoyara mina kiriso tolila kiriso kerata. Nous on s'en fiche de ça. Faut être kiriso la kiriso kai. Nous on fait kiriso kele misera ka milliard chamana boka di malima. Depuis Mali bora tubabu bolo dom na fo bi oye ni kiri ni kiri de milliard chamana boka dauma. Ima famu. Ay kiriso atulila amba fo asimuye anana jamana be de koso kiriso to lenfleni. Te boanda la sa. Ere nana aidara do problème chamana kamo ere mo nyashi gubla aidara la aidara do ga be chenindi. Abedi e fe comme ribado ame jien klem la bi ni kumana doka buyega mogoye atalakula kana la ko buye mo bele baita no kana la ko buye walijuga ko kutubudo ibado ni buyega mogoye do attaquer ulto ole attaquer uta buye de attaquer parce que jien kono bi mashima mara ima famu jien kono mara taraka bo jien kono mena internet clean na ibaro ni buye ka moyo do attaque uta buye de attaque buye ka moyo kishi ka boma mais wakati be bita do le attaquer ko lu gusiki gumaku oli fana bite e ka karamo attaquer ute ka karamo de attaquer c'est que ba ere ba aidara do doga ma fembela abeda minena ni chendela ko Mamadou Sou abeda minena ndila no ima famu e be soro gnisi ni kuma simu toko do ala ka fangande ka papa katala parce que ka dina de lasi ni ma simu toko do ka jamana toko ni ka foi na o jay beseta nyongo kama ko nyongo katige amune be sauma ama botala amune be sauma sisa abo mune be sauma asimu amune bola sisa ay no faga me tara ko asimu tigere no mali dinye mo la mena mali dinye mo ka wabia kunda amsar kunda asimu tigera bela mena afara sime ko kana son fiu kan numa doila parce que jamana ma tiashi kofe jamana tira ni benyena no amakeya abuna mune fawene donc ayanga fanga de tokota ko boala na baka ko regla nyon cha regla fanga to tagu bola wa no do ko ba ke firi ngumbai aita aka ke firi ngumbai nyon kan no afo ite sauma afo akuma jugu model bele be bo awere de dakono yi na fara kanga ni ordu ye abede be bo dakono abe wa mo jugu a shedon dinge kono nunu o mo national nu betla ka ta awa karamo li nofe munawtu ge anga nay me mo jumana larabi wulila ka to ka fengala atara aidara ka mo wala ta aidara fi nere ga che no e atro dengoro awula atara aidara ka mo dengoro wula atara aidara no fe ima famu anyame dola ko che dala 40 dala wantano go a chere to le bomo shimani mingo go waga biaw donata borata 40 dala donata borata oli betara en felala ambe bado goshiligala utu do aidara ko fe o goshiligala no tola auto li fengade petini mi era tara black koromi tara sisa no kata shadow dinga wono ne domina ni ay dumna dugu ngara chokoro la kwa ko ni shadow dugu gono ko ni shadow dugu jugoro ko kile wolom la kibo bo kibeke na folotiki adonata eni bache ko wala ko bamara mu ngabacho o mo ke malien benyene ya o mo ke ni meke jamana nation ngoni ala ko kaba jamana halaki domna intouchable do wala merci beaucoup Tomi Karamogo be boya naka goshiru naka koloni fili naka fenga wi tieda do ne mo tula adairi me de bala parce que ni mo dairi me femna adairi me de bala adairi me de bala mais na una naka be jamana de dado ala ni jamana de ba joajo ni jamana ko be ni bekelebi aw ni ala ni kirache nuni arnaki model nuni jamana ko bu kelebi parce que ni tege français Kenya e dasra talan de la Kenya wula kele ka karamo nunu ka ma fango wajulu gelaw de karamo goshili kala mbe fleli ke me yele sambe Kenya bemne kata bedo kasula nye Tomi Karamogo mbe tiɲɛ da mbe buguri da mbe pansa fɛ a y'a bɛɛ dɔ kaso la n'aw tilara ɲɔgɔn na sa aw dɛsɛlen ɲɔgɔn na sa k'aw bɛn'aw jɔ ka taa Asimu sigilenni a sumalenni ka t'o ta k'a b'o da don aw ka wagabiya kɛlɛ a n'aw ka siti kɛlɛ siniti kɛlɛ a n'aw ka amisari kɛlɛ ko aw bɛ t'o da ta k'o don la ka da diyara dɔ la da ma diya dɔ la dɔ ko ta Ture y'a fɔ bi a y'a fɔ sini piya ka fɔ ni mɔgɔ wagabiya n'aw ye mɔgɔ kelen mɔgɔ fila ta ka taa k'o da don san pɛrɛ nanaw Ture a wagabiya minɛ ka don kaso la ni amisariya k'a minɛ ka don kaso la sinitiya k'a minɛ ka don Jules yɛrɛ ko ten o Jules Suala ka mɔgɔ Suala yɛrɛ ko k'ale tɛna mɔgɔ wele tribunal la bilen o wɔrɔ la Suala n b'i fo
Ora la soit l'ambifo parce que nous fait un business à jour côté business amsar côté business ou rabia côté business ni be business acheter à la oui sans perni à la kodo à la côté kira côté Tesla mais à te pas prate à be business obna ala go kelega cha e be ala no fe ne ba no fe kelega cha mais ni intérêt ou di ba menacer ça no de abala oui ah intérêt menacer ngo de abala ma wala so ala go kuma ma chaw business ngere go nga bona magasimuna ayaga wo gabiya keleke ako ga ishia go keleke wala Jules Fakar go kumela go ke ako ga amsar keleke ako simu bola pe ayo bola ayo now ja nyon ta ko nyon ko nyon ga nyon buta ma gotola mais chaw che garx kelen tige on programme la me keme tige la ye garx kese kelen tige on jamana président ambe ba kelen tige la kadaka parce que ni asimu ngara président jugo on me bo kale era goshi na fa ye bo goshi chugumna ima famu mais ame domina comme bi Touré jolé no Mali o jara moye Touré jolé no Mali o ma dia moye Touré jolé no Mali amberga mo don be kasola mene ebsa ta kasola ko amsar mo ta kasola ebsa ta kasola ko wabia do ta kasola ebsa ta kasola ko sola ka hagilna kadi do ko mo ta kasola ebsa ta kasola ko sufi mo ga hagilna kadi do ko mo ta kasola berka mo don be kasola beka mo don be kera ma chomna beka mo don be kasola ti mega gani kirima da damadina kata mo ta fala je kana no efo communicati la ko wa ko no ko Touré go datu Touré de ke mo jugui te communi waro do Touré de ke mo jugui a uta datu mbi uta datu e shine ay tanu e communi wala o be datu endi no kera fanga ere jora mo do fanga ma jo mo shi ko ra pe kire dom na fombi jugima ede pana soro mali ko ka teme nyilanka ka teme asim kleka asim mi dado juju ga foila na asim ba dado juju ga fena o kile ko mana ko mege ko president afo aya to ha nya fongo nga réseau to kata kwa nga réseau to kata wa gato abebe réseau to kata kwa wala réseau to ka boli ima famo donc mon merceau so donc ni bela jele e de ga problème ima famo so ni bela jele e so de ga problème donc ama dore fore an wori ngoko ga wabia ko amsaru kele an te fe ga simu to mela ima famo parce que on ba don o politique mo de don to ko ni jugoro an te fe ga simu to franchimela na o jaay beseta non kama marfa ferita be fambe ay marfa ta ga nyon bunja foite sauma a papa te sauma ima famo ayaga ala wuli aga ala mingo ka ala ayaga ala wuli ima famo ayaga ala wula ke chola donc a foite sauma mais ni bula dona mina kasimu to ta do ala na ngora mfana be bula do ila chien kebe saba ni bula dona mina ka Touré to ta do ala ka so Touré ni Touré male nga barabla dom na ma do mindo ima famo na e male nga barabla o mina kama mais ni bula dona mina ka Touré to ta do ala sans perna on te bula do ila sa ante hésito la ere ante machi musala ko la parce que on ye fanga jugu genga boy kana ni fanga nyumai kana ni fanga barika mai here de kama on ye fanga jugu genga boy o de kama donc fanga jugu gemba ya ondi on te son fio ni fanga ngala no ka on sigileto kadaga on ye fanga jugu gem nterege mon frère faire attention et Saraga de Moussa Kanté ni ngoni e bolé ye no ni e bolé ijo ngani bloqué de ngani bloqué jona voilà mi bloqué ante nyoy taga bongali na quoi taga boya wodi daga di la quoi parce que au flé kalabanti ne benga ne wa kangwa mo so nte fa ali iga video nta be décorté nte fa sima parce que fe mo be mbolo quoi nte fa sima voilà parce que ne afo mo dina ko kele ne mo tala ay dara ko kele ne takula e su ala ko kele ne takula digo ko kele tala nte buyo ko kele nte dina ko kele la nte dina nyamoye nte dina ka tonde ya nte papa mais ye malien di ni mami magaranga président na sans pérennité yeleka Tchauche iere nanga président me yeleka iere nanga jamana nyamoko ko sans pérennité takama isanfe ka takama isanfe mia maintenant o ja odi wabia aya chi nyona ko ti sauma a foite sauma aw de bako business do wabia o ba do buka business ke chomina am sar ba do buka business ke chomina aw ne ko jamana date do business la aw ka business u jamana date do la ni mi nga business ni mi nga intérêt menacera do ni mi manako way asimiya donda sugali ya kata Touré maide Touré aw de ba fako Touré mai me o be bara mina jamana bodom amai akana nye jiye re kono ere Touré mai ala kana nye jiye kono ala kana nye jiye kono ere na ni Touré mai auto kiriso wala do auto tribunal wala do tribunal da communicatif dia ou Touré de Mali bela mo juguya Touré de Mali bela méchant
banga boy anga do politique kunda sisa o dinamo wachi comme biye sungalo kile mo kan wolo vlaye donc go ci daw ma quoi awde go gawi dinamo kawi ala mo o gabiya ko te kawi ala mo e atof la gabono mo don no amsar go kuye ala mo jul faqdal go koli ala mo e sinangolo go koli ala mo ala samani nu fana go koli ala mo nasra ala fe ni bedo bedo suma jiya kona ne o be jiya kona ne taw shi jati personne mo shi parce que abe business kele jiya wona be business kele kuma kele business ala tate va achifi achiti sigiga 20 minutes ga wajula kasoro mata do clashi wa biya tu sigiga 20 minutes ga kasoro mafo haidara tagabolo mai nunu tagabolo mai baya ta che ni donata baya mo fana wori fana amsar mo fana tu sigi wajula ka 15 minutes ga wa biya ya donta wa biya ya bota wa biya ya donata wa biya borata en clore la dama ngala fia o turega munebola asimu munebola c'est pas notre problème ou ya kungo de bolo au de dame na taw ni sala. C'est que vous avez commencé là, il faut finir avec ça. Il faut finir entre vous là. Mais nous là, nous tigera touré là, nous tigera touré là, on yere bourrer do ko fe, on mo taw là yere kui. Na tigele no touré là, on yere tigele do la ka bourrer ko fe. Anga boy. Bref, toujours bref. Amena Jona, amena faso de jugu la kelengele. Faso de jugu. Amena Jona. Amena faso de jugu la. Munu be jamana kono, munu ko fami to ko minisima kale tisegata oh angani chela me folo angani name Bakari ni sogama comment era de afo ko minisima ka bon Bakari ni voilà gomno donc c'est le bonheur de Gao ah OK et aw ye la nyini ke ko minisima ka tali ko puma mi be sena Bamako ani yoro wera aw yo foko je aw ka communiquer kono ko aw fe la ko to ye muna OK kaba ame renouveau la me ba be foni watina Agno defo ko ambe maliko de la ambe transition ko sanuma ni transition atawani ambako o comme ya ko to me agno communiquer ke ka aira Mali bela comité national et international bela ko jekulu do war ka fo ko fo ministre gata ko le na bo d'ici le 28 de ce mois bon si follow ya fo o ere kere sababu ka association ere créé ka foko ministre teta yoroshi tanke ni ma fo gouvernement ere de ya foko ministre ka bon o donna anyo communiquer were me tuni ka foko o lube na bo le 28 ka foko ministre ka ta donc anya communiquer bo ka irula ko ministre teta particulièrement dans les normes ministre teta kaba nga pengele de famia bibi chiedo mama ko ni be jiwi filibi mne fane donc ne refait ministre kana Mali la au gouvernement sababu ye donc ne refait gouvernement de se ka fo ko ministre ka ta ou ya kana ta bon mais bibi nord beta ou be de mona bi kaba ere na ga wo singeli iwo kalama machite Mali la bi munta do nord be de mu kono bi bon ministre beta o siga le ministre beta mais abita ne sera au sera fana bi donc ne se ka formula to si de la jekulu mumbe kale be Mali na faka Mali be transition na faka ma donc unyete machine na fala nu yere na fata parce que bibi ga oberomi nero fala ni maudum nu be Mali na fako ukanga wakile na gi nord la wakile na gi ga o jeunesse ni mamundo ube Mali jeunesse yere de na bon derga on mi jabi woromina ego go ministre teta ko ga daga ko ministre be baramina Mali la nterge e ma famu eko ko ministre teta ko ka daga kube bara mina Mali ni wakati la ko sadi gawo be chogo mina ko gawo nterge depuis autant de coup d'état billahi gawo Kidal Tombouctou oli nori Mali be birja mi dola o horizonte Mali la be do woromina effectivement Mali dunga soro bela jele kai e sigaso oli be wari mina do jamana kun horizonte mi balado mais herem bege gawye wari mbeta ka do gaw wari mbeta ka do Kidal wari mbeta ka do Tombouctou ate do les raisons si kono gouvernement be wari mina do woro la o mo kele anyawi aw de bora na dabara ya ko France teta ni France be chogo minata France teta ni France tara be dunta be bota France tara mun bora la aw te fere ko de aw bo intérêt ko on ba do ministre mo mun be wa go wele wa sunguru wele wa go aw ga muso wele de la ani bara doni ga te ashura wuli ga duma kabi ala ye da wari de kele wa flani kele me dima
wa minisma teta na beta na teta mbaye na foyene minisma e jamana mi ke minisma be Congo debi sala wali we mu na fanya Congo papa minisma be jie fando ka fo utara woro mi kele fo ka ban minisma kaske blebe Somali sans jolibi sans mois en bientôt sans bisaba 94 2023 94 2024 oui sans bisaba ni ma fili de bon kaske blé na fa jumen doyi Somali gera chogodi ou flé ne Congo depuis ou flé ne Congo embe kuma la depuis ma bangue dugugolo sanfé kaske blé flé ne Congo ou ye munye Congo be wula ko ge kuteta parce que na fa kisekele tout là non kaske blé be ni kaske blé di ni ga jamana ka kaske blé ni kaske dongo ka ministre kaske blé to malla ni to bu rebellion formé Mali kama dongo parce que kaske blé nous sera barrage la ou te fi wa shara la ou te fi ou ga moni te fi foi o li de rebellion ta kula do abidjan ta bako kele akaram benya na no akaram benya wa ale nyena o kaske blé o libe duru ni min dawma de ka ver parce que fima fle farafin tolo no wargo la kabe ala farafin dan nan folo o libe warni mi dawma de te songoni mi dawma de awri bna jogo way ko non ko li teta ko way ko Mali agilite gawo jeunesse Mali agilito la Mali ngoni ni ya dawla je mais problème fo itala problème tala nou beta nou teta yere go dene comme mais nyebola ali France ga tare jamana ko de wula ko joko fo jamana ka France gen ni jamana ko de jamais France mutita jamana ko ta décision ta o jamana ko de kele le wula no anga bana jute franchi anga bana juye ni minishimande o le bita rebelu ta kadu o le mo wore ta matériel ta kadu na e la to sigiri no gate asura wuli kado minishimande mo kabi ala e da e to babu gele fi ma fe ya tubabu te fima fe alla tara kana tubabu te fima fe dono ni sege tubabu e ka fima sadi ni ame die dom na ko mbi fem beni ala ke ni tubabu bi se gu yere kishi ni tubabu bi se gu yere kishi die kono u bi ta fima jamana beka ka fima bela jele shira tunu nga buga territoire ka tusigi abeni ala ke tubabu ni tubabu bi ta fima jamana Congo nunu ni Mali nunu ni Côte d'Ivoire nunu ni Ghana nunu ube ta be kata fimon sari ube mugu jugu bana jugu bla kan be faka katu siga nga territoire ga ode tubabu wala yini comme Congo te banake ete foi kalama na be agila ko tubabu be fedi foka jien wuli tubabu te ke fe de siga te asura wuli ko di minisima mo re ba do nube to asura resa nu te nu nanu wate ga bo français ngo français ke le minisima mo ne français ke le undi ebe sorogi jola ko litita wa beta de ubeta anga irem na fo bo nore la Mali la gouvernement era bodo bon ne refait wala gouvernement de men sur ce plan là d'abord donc ne fait gouvernement de kanga prena perle tumami aba fo ministre ma ta suro ay ministre ma ro remplacer bibi wallahi kaba barkan tagali machima so solido law mais la vidéo mu kere bi genou do de bala fara va bonya kan gawo nore era la ima pay ko bargan tagali donc ko bargan tagali ko mo shima so solido la ko place vidi mi tora ko genou ko gawo genou ko do de baka fa boyaka nterige o ye debi gawo lawale ne bora malla 2004 ka tuan serata ne dona gawo ni be woni do gawo posuni flenya wati la wasoro ponte baton do de be awbe do ko ntaro ba baton wole cho ntaro awa baton wole cho mna momli be do ko no be jini te na yo ka do gawo du ko no ima famu de ba ora ni sera gawo depuis 2004 gawo ba fo ici c'est pas Mali aw do na territoire kora de gono awagi la ko e fende be nyina ko gawo were ba ko yante Mali parce que delena nga cha depuis 2004 ima famu gawo ga do gali tere ni mi yenye la bo de fo delena nga cha on tara restaurant on tira kokserima o kokser kele nyana ngo yenye la ubina wallahi klingangena ge fe bien penyene gawo jenu muna ngango ka bianga moshi mi dado ala personne ngo de gawo oye depuis 2004 depuis 2004 est-ce o ya so ni kele obesina ngo kele wula malla 2012 o ya so ni te mais o kara on yo o ya tamato ali ni be do anga doye munu me ga jamana karate mi bolo u ba fa ko wa ni don to do gawo be kema fla de sara jago ya tunga ya no bo jien fen chama kala makui
sadi jane fe woni 40 bi bolo woni tata do segu woni sera segu ibe 40 da donc ibe kema fla sara do segu ni sera kidali ibe 40 da ibe kema fla sara ja 40 de koro ko jamana bela jele territoire bi yala no ede o jamana kono de mais so ne fera sigile do ka gawa kulo tiga no emna fo ko bandiya chara bi ko be bandiya bla gaw bi ko bo bla ko delanga chara no ha ko fenga tara halle en chesigile acha audio acha photo flani aflani ay ma sigile na halle ne ba ko ne indicateur ya obe indicateur do mami mita soro suka woro yira mo la ne nan fikidi halle ne ba ko ne indicateur halle ne ba ko ne ibara ko ni me woro ni do yira toro di sula parce que ne ma fi indicateur de sigile flani ande ya sigile ni o de sigile no ko ministre teta nteriga Bangate parce que nafatila quoi. Nafatila nga temega. Anga temega amna anga temega problème tala. Anga temega anga na jamana de jugu wera la. Anga na mogo wera la anga ntiafene anga nfen la. Oh ini mogo de be mogo yake quoi. On ba ye ka fo horonya dununi horonya bala de be ka gosi. Ka soro munu ba balan gosi la chapuru chaw ko sanui. Ay kana sigala. Interge. Wati mine be horonya nyini horoya be nyini ni kewale de anibara ke horonya parce que hibse ka kuma benito bibi na potentialité du même be minte onye bi pour ga se ka ke anyere nyo de finya na ngo kuma do de fora ga fanga bon ni le fele ko aga kuma ya shele sugal de ma comme ma horonya dunni hora barafo ko chapur cha ka usanu e sa be chapur cha do chapur cha de to ko sunguruba hole chapur cha Now fele ba fene ko kuma ba be emida sunguruba tede pede ka usane c'est sunguruba o ka usane pede fene o fene ka usane abe fe ma choko mina nta do mina to mfe ma quoi c'est pas la peine parce que ame sungolo la quoi anga lame ni ibe ka mogodi ibe ka faso de jugu ma piripara ma mune jamana jigi dinga kono ma piripara ma nagashile ni afala politique mo yo anga lame mabi mais akuma wale ya kelente do sera ka bon mina mais est-ce que fanga ko clé centre dans mais ni ye benito fanga ta clé ni mo de be fanga clé fanga e joye fanga e mo de ou ni ya me fanga doro mo de du président e mo clé ni abe entouré ni chaw ni muso de ministre député ani mo goreo olu jamakulu de olu be fara nyogon ka jamana u duru jamana goro ka jamana la seyoro jamo ko shikelente dinya kono même se ka jamana la avancer parce que kelente possible occupé nous comme fanga encore est-ce que olu kuma fake monon to me fanga encore o mo ko chama ne teni balani fola bi ko malikura non mais comment c'est comme nous me fanga koro ibe ka fanga koro ko le fle balani fola ko malikura parce que ibe ka fanga koro la mo au barga banere kundu parce que au barga de bane kundu wode kama ibe ga yere bora kabiun no de dilen do la no de torane do la ne afo ngona we dakuriya kele tige jabana fanga ina au me dakuriya ba kele tige awla surtout ay be ga groupe ni mo ay ibe ga groupe ni mo na we dakuriya kele tige jamana la il a exercé des non exercer Ismaël excuse-moi à ma démission koy a gena de 4 c'est fait na aïe bo fo edi ma soko fondi a gena di ka gen fo ka wulu swala 4 c'est fait na ko sugal ma démissionné ko gena de ko fo ka wulu shola mais am ya taya abaka ngwa barake parce que gadaka ibe ga fanga ala kan kisha nyona fanga bariga bari ma jinya kono ibe ga fanga asunguruba fanga ala kan kisha nyona fanga ma jamana kono ni de modeli at ni che to ya to sebene neten don ntaro ni fene bora jinya ko to mina kana do wakati be ni saraka demi de saraka duwazi sarala ko mini nyashi jamana ma ni fene joydi taro ni fene bora woramna jondu ay ni to aya to sebene ni to atodi nta to do nta ni fene to do nta ni fene do minga horonya ichi mo kele flatere kele jone bora système koro kono ka foko non vraiment ni système imbanga jamana ci moi je démissionne j'arrête ma démission mo kele fone yana ni jamakulu ina mo kele flatere ne ko kele ni
T'as pas combien démissionné? Min démissionné. Malila, moi tu démissionné. Bon, ni moi tu démissionné. Bon, mais le gars mi vient ni ma démissionné be komi ngono ko inka diyedi. Sinon ni horonye ye dametigi e ko ite globe ga mi nyana be ko glomi mais un ministre do le minute mais ibeka ka fanga konnana nous ko ko lut me tien fo au conseil des ministres au Canada. Be fo e je viens. Ko de kara sababu ye ko olu yere bla la Canada. Ayi o be fo e o tsega fonyi. Donc Aïcha ma me conseil ministre. Merci beaucoup ko Ismail Koulibaly. Ko kabe bago jugoroni. Ismail Koulibaly aw ka fanga barika bane ni konite. Ibeka ka fanga barika bane o konite ngo mo ko me dairi menyini de la snof an wera ba do ko mali kun tengwe. Wotala enya chilendwa ibeka fanga ni san fanga kelendwa. Ikungolo chielendwa wotala fade baka doila. Iyagili chielendwa niko ki dabara kabu kebe se fama do ama fa we ngo fanga doya dai ibeka kli black koro foite asimun doya on siglengena. Sugali tina doya asimutina doya wa mao maibe transition soutenir itna na doya ande. Doya ma kise kelen tala. I blara la metaka maika. I sera ma metaka maika. Parce que anya uta famusiza. I magara la tagama umba kiga wa herebe shi abekli. O ma bariga bano ibega kle la bora ka defaya. Sai ni jo ko wa ko na ko ni fanga fle ni fanga ya ta choko na mungu me ibega fanga no ma demissiono. Ibega kle la uye mo dama mfaka damala. Ibega mo dama na tunu dabala. Ma bariga bani. Ebida foko wa ko no comme ko ko chapuru chaka usanu e flere chapuru tama musani mo wede pede ko usani sora ka usani pede to ka usani pede de jaga de fadonga jaga odi malankolo ma prepara anga boila video in tara mina kunchemi mina video in kunchemi sa ha okay naturally muguni no e arasa ka danga de oh ki bora ye kuma chama fole danima no le fiene ka malien begen témoin ka france ga wen témoin no le fiene ne malien begen témoin ka france ga begen témoin aw de be ko seder ko kelela ay neteo aw seder lalbia seder ko lalbia ni aw ka seder yere bariga bana diɲɛ kɔnɔ sa fo ka taa se parti politique maliki konate nu mɔgɔ nu ni fɛn nu est-ce que ne da bɛ e bɛ seder tɔgɔ mɛnɛ da ya i b'a tɔgɔ mɛnɛ da hali n'i y'a ye ne bɛ kuma arasa kan c'est que ni wɔrɔ dɔw fɛngɛra sinon ne b'a dɔn ne tilar'o la ka ban o tɛ mago ɲɛ arasa tɛ mago ɲɛ e tɛ mago ɲɛ ne ma foyi fɔ diɲɛ kɔnɔ yɔrɔ kɔni ne tɛna sigi ko n bɛna video kɛ kan ne tɛmɛn'o kan ne tɛ sigi ko n bɛ video kɛ kan parce que e ba m'o den wolo diɲɛ kɔnɔ ne tɛ sigi ko n bɛ video kɛ kan ou k'a fɔ ko n bɛna e décortiquer diɲɛ kɔnɔ quoi i ba m'o den wolo o den t'i ba bolo mais i ka kuma la i ko ne ye fugariden ye baara banna e ko ne Dani ko ne ye fugariden ye ne ko n k'i ba m'o den suran den min bɛ se ne la e tɛ dɛ a den t'e ba bolo ka den suran e ba bɛ c'est à dire i ba a b'a kunna wolo ni ne ɲɔgɔnna wololi de sadi abe kashi abe hami naturally muguni abibu chamu ibabe hami nene nyona wololi di wallahi billahi e babe hami nene nyona wololi di abe hami atara bene nyona bange dugugolo sabe mais ala ma jai bala iko kone fugari de ko dobe ameriki ko bene nenu ko e defi ula serema ne avo alo ya yere banini mami ya yere banini be mu fo e jiye kono bile Mami a yere wolo bake jabai ka wolo bake lefe ka wolo bata ka diɲɛ kuma bɛ fɔ a ba ma ka simu bani ni ka sugali bani hali ni ne o bani o bɛ mɔnɛ bɔ mɔgɔ la o tɛ mɔnɛ bɔ ngadi ka taa ko dɔ bɛ Ameriki e bɛ Faransi yan ne bɛ Faransi yan e ye ne bloqué ne ko e ma ko camu ngo na nga taa nga di n sen do i kɔnɔ k'i biri ka sen k'a don i kɔfɛla la ne y'o fɛ ɲɛnɛ jamana in kɔnɔ yan ne le ka taa ko dɔ bɛ Ameriki o ka jan ne la o ne tɛna se k'o sɔrɔ e min bɛ yan nin ye ne san 3 ye ne bɛ k'e ɲini jamana in kɔnɔ depuis 2020 fɔ bi ne Dani bɛ k'e ɲini n tɛ t'i ka so de sinon i ka adresse bɛ n bolo i bɛ RSUC la i ka fɛn bɛ n bolo a bɛ fɔ de ma ko attaquement domicile parce que ne bɔra o ɲɔgɔnna la ne bɔra tribunal la ne b'a dɔn min don a bɛ fɔ de ma ko attaquement domicile ou à l'encouragement domicile
Il m'a fait. Donc, attaquer mon domicile. Ne dani to la quoi. Ne dani te attaquer mon domicile fait. Il m'a fait. Attaquer mon rond-point ou attaquer mon guitaramba ou attaquer mon station konola ou e bec à oreille. Mais il y a ça sans regarder si bene bolé. Il m'a fait. Il va ressusciter la quand je regarde les gars bon en s'infliger. Mais ne le go, on a offert ni police ou nana. Avec faut que dani tu as fait attaquer mon domicile. Il m'a fait. Tiens, ça dit, il m'a attaquement domicile là, ça chien là. Ça c'est autre chose. Ne les gata, ne me français, eh bien. Ne m'appelle ma ne den kalimali yoni. Ne den kalimali benyere kan kali français benyere. Monya abibu cham nya naturel mu nya. Mba baga wolo ke fuya buladu. Saraka la de. E baro ne demi. Saraka kisekele tala. Donc est-ce que les blancs sigi ka fako abu non hotel. Netna sigo. Parce que ne bula de sora la kataka bula sora la kasigi. Igo ya kaumbe mogo no fe. Kaumbe dien mogo no fe. Kaumbe tlago trikele. Nama tuwara sa go kwara sa chekai. Achama ni ne. Nama tuwa ko kaka bwa mambo ni ne. Nama tuwa ko kaka jama jani ne. Nama tuwa ko wai ko fenwere ne tuna ko jamana ko dila. Ayo jamana bladom na ima barika de benela sanjuli suno mo ba yirika million de turara sa ko utarami mais ni ene to desale ka bo aw wosoro kono parce que ne be min dawla ne rebodo ne be min daw ka ne bodo ne ba do ne tatere kuma tere ne re de pratiquement dani ko abeni nga tunwache e bodo ne bodo ne tate kuma ide ne re de tay pratiquement dani ne dani odi quoi kana ne ebe ne doni die mo be o mais comme yo ko le fugari de o yoro jay ne fugaride e oyo woroje me fugaride wole e fugaride bloqué fugaride wole me ne e ko ne fugaride wole e tunne do fugaride na jamana ngon itna ngata senu ko fela kono na ngati la berika senu kono to bane ni e dalen do la ki ba yi wolo ba ka yi wolo yere kite kalolo vlade e dalen do la ke wolo ba bula ko bula e wolo kete kalolo vlade fio ko bula e wolo ko e ma fare matante la aki wolo ba kama ne ka numéro de 07 58 04 01 50 6 anga nyoko kuna be la villette amina bore nisra la villette mi wala ngo abibu cham ngo fila ne la villette 6 ala temere ngo mi ma khona ya la villette de ga soye o te ga soye comme on est fugaride si ça me bo anga nyoko kuna be la villette na soro bula yi wolo de ko bula yi wole ame sungolo la quoi iko kone banini kone dani kone banini ko te be kono ima famu ni joy bon ali na falo kone banini ko te be kono ame sungolo de la sunu mbe bula yoro ne ko ngote banini ga réseau sanbe mais ne edu mbe bula umba ni sisa chien bakele tuguni ngane ni fasona kasoro banini tere mbe bula se mbe bula woro flambala yele tuguni sisa no pour ka dusu do igana kana mone bo bula la saraka diu mume sarika dusu do ikone kana mone bo ni bula e wolo na mone bo bula la sa e na mone bo bula la villette sa ne tatola file la villette ni sera mbe video ke tuguni ngombe la villette ikana mone bo bula la sa iko te kone baka touré demain ko wa account tato do touré ka blague touré ka ta mini mali ta sera kele asimu nga blague mte sampere jugu ga sisa e saraka de ma biseka mali tigane la e nyama de ma biseka mali tigane la ko mo weta o ma te mali kono ma biseka mali tigane la ne bita mali la na mi jaw kan taw kan do ko fela kon la ne ka papa ka tola mais nyan ne ka ta ne nga mission ni nyene bo ka so ka ta mali la mais papa ma shit sera ne faga ibisaka mine ka tanda tu kasola ni kasolo no ke aga chaw isaka foi wereke papa ka isaka ke beni koroneche e saraka de ma bisaka ma bali malila e agila ko ka malla taka ni eta de kele akata malila dro katida malila katida sunguru bawfe kata malila dro itisaka jigi oro fashi katida sunguru bawfe ne ka malla taka to de e ko bulabe a bulabe ne fateu ne fate ne bati ima famu o shita mali konai. Donc, ni tara malila. Bon, c'est pas la peine, quoi. Il va être, tu as voté quand pour le mtala. Il m'a fait, et tu as mon foi, qu'on est fouaride. On est fouaride, tu as mon tena monnaie bo boulala. On me boula ou faret, na monnaie boala. Na monnaie bo boulala ça. Aïe, ne de mango ya Facebook, ça fait.
aw yɛrɛ b'a dɔn wagati min na réseau sanfɛla la hali sisan ne ka page minɛlen don hali sisan ne bɛ forcer ka vidéo kɛ ne ka page minɛlen don ne ka page yɛrɛ n ka page yɛrɛ a filɛ nin ye voilà ne yɛrɛ danne ka page officielle de n ka page yɛrɛ filɛ nin ye ne ka page yɛrɛ san joli mais n'i y'a ye ne tɛ vidéo kɛ n kan parce que a minɛlen don mais a bɛ n bolo mais a minɛlen don n'i ye vidéo kɛ c'est pas la peine n'i ye nin page dayɛlɛ c'est pareil mais n bɛ n débrouiller ka vidéo kɛ e saraka den ma bɛ réseau sanfɛ min bɛ se ka ne bɔ réseau sanfɛ ala m'o den ba wolo réseau sanfɛ k'i bɛ se ka ne ta ka bɔ réseau sanfɛ o den tɛ maa tɛ dugukolo sanfɛ i ba m'o den wolo o den tɛ dɛ a ba de ma wolo fɔlɔ min bɛ ne bɔ réseau sanfɛ o maa tɛ yen a ma tɛ diɲɛ n ka tɛ yen a tɛ yen a tɛna se ka kɛ yen e bɛ ne bɔ réseau sanfɛ cogo di i bɛ n bɔ ni daluya jumɛn ye e bɛ ne bɔ ni daluya jumɛn ye k'i nana danni nin n'i nana ka taa donna ta bɔra ta i nana nin fɔ danni ma ne yɛrɛ de n yɛrɛ ye minɛ ne de ta n yɛrɛ ni kun ye ne de ko k'i kana mɔnɛ bɔ bula la bula min wolo k'i kana mɔnɛ bɔ a la la Villette i ko ne ye fugariden ye ɔ n ko n bɛ bula woro fara i tɛna mɔnɛ bɔ a la e dun dogolen don fugariden na fugariden e t'o ye i bɛ ka ne yɛrɛ ko Bacili min hali sini Bacili n'a kumana san pɛnɛ t'a nɛn tigɛ a ka kuma ni Bacili dalen don a la k'a nana fɔ ko ne ye n ka casquette ni jɛngɛ ko Bacili ka kuma sen na tuguni e hakili la ko danga min diginnen don Bacili kan ko e yɛrɛ b'a ko Bacili ka kuma ni Bacili ye cɛ ye Bacili ka kuma ni tapo dalen don a la k'ale ye avocat a ka kuma ne m'a f'u ma Mali la ne y'a fɔ yan de u bi yan ne bi yan ne ye défi de laso ye cɛkɔrɔba lankolon foyi tɛna k'i bɛ mɔnɛ don anw na parce que fanga in ye jeune fanga de anw m'an disi gosi n'an ka fanga de ni Bacili ka kuma Bacili bɔ i ka vidéo kɛ sen na ni ma san pɛrɛ jigin ka ta ko 13 n b'a k'a la ni tapo kumana mais n ko ninnu cɛkɔrɔba ninnu lajɛ san pɛrɛ n'u tun tɛ passe-passe kɛ ɲɔgɔn ma Bacili ni tapo n'u tun tɛ passe-passe kɛ ɲɔgɔn ma n'u tɛ passe-passe kɛ ɲɔgɔn ma san pɛrɛ n'u tɛ ɲɔgɔn dɔn cɛkɔrɔba barika bannen n ko bɛ passe-passe an ka kala i jɔ mana u yɛrɛ o tɛ passe-passe kɛ ɲɔgɔn ma ne bɛna o kuma fɔ e bɛna fɔ k'e bɛna Bacili défend k'e bɛ Bacili défend ne bɛ Bacili défend n bɛ bula woro 2 fara n b'a woro 2 fara i kana a défend a dan t'o ye ni i b'a défend saraka den yanni ka taa Bacili défend i tɛna i b'a défend ha dani i delila ka ne ni ye an bɛ sunkalo la k'i wolo ba kama i ba n'a sɔrɔ a m'i wolo kalo 5 n'a sɔrɔ i ma bila vitre kɔnɔ ala ka ɲɔgɔn ye nɔgɔya ne y'o f'i ɲɛna n'o fɔ maliyɛn bɛɛ ye dɛ ala ka ɲɔgɔn ye nɔgɔya ni m'i dalankolon i b'a fɔ ko tu ɲama den tatɔla filɛ i da i gɛlɛn b'a kari n yɛrɛ kun ko wa n ko m'i ka téléphone min la o tɛ dɛ mais n b'i gɛlɛn b'a kari cɛ min t'i gɛlɛn kari n'a fɔ ma ko tu ɲama den tatɔla filɛ i gɛlɛn b'a kari saraka den i m'a faamu ne de ye danni ye minɛ belebele dagantigi ne yɛrɛ de ye danni ne ta tɛ kuma ye dɛ pas la parole à la bouche i m'a faamu action ka passer an ka tɛmɛ n'an sen fila an ka taa ka bɔ yan o de fɛn ninnu de ka di ne ye i m'a fugariden namaranin den ne problème t'a la quoi a k'i wolo ba kama a k'i ba kama ne ka taa fɔ e bɛ farasiya ne bɛ farasiya ne ka fɔ n bɛ arasa défend e bɛ arasa défend na o ne tɛ maa défend na ne bɛ n ka jamana de défend ne ka jamana ɲɛmɔgɔw y'a kɛ ka ɲɛ n b'u défend ne kabi ala ka ne dan ma tugu mɔgɔ kɔ ne bɛ tugu mɔgɔ ne tɛ tugu n yɛrɛ quoi e bɛ ɲɛ mɔgɔ denya min na ka taa kɛlɛw kɛ arasa nɔfɛ o taara ne yɛrɛ ye jɔn ye ne ye jɔn ye arasa b'a ka business la bɛɛ b'i ta de la dɔku ne de ko ne tɛ danga den diɲɛ kɔnɔ parti politique tɛ ni bɛ kɛlɛ kɛ san pɛrɛ n'i ta bila ka jigin ne bɛ kɛlɛ kɛ mais n tɛ maa si de dɛmɛ n ka jamana kan n'i y'a ye k'a fɔ n ka jamana hali ni président min nana Assimi kɔfɛ san pɛrɛ n'i t'a soutenir hali ni parce que ne tɛ n ka jamana la gosi mɔgɔ ye bilen o banna o n b'a président n b'a soutenir ka taga hali ni président min nana Assimi kɔfɛ n b'a soutenir ne t'a o di cɛ o cɛ i nana i ko jamana b'i soutenir ka taga mais aw ka dangadenya ninnu ka taa ne kɛ wari ye e dangaden filɛ nin ye ko arasa a donna ta a bɔra o ye diyagoya ye sa o ye diyagoya e ye maa barikama de ye yan ne m'a fɔ n ko barika min bɛ arasa la n ko t'a nɔfɛ mɔgɔ si la o tɛ débat ye o ne ko barika min bɛ arasa la o fana t'a nɔfɛ mɔgɔ si la est ce que débat bɛ yan débat tɛ yen o tɛ débat ye i m'a faamu mais ne ko n ka jamana de ne tɛ n ka jamana labila mɔgɔ de i b'i jɔ i bɔra nɔfɛ ne yɛrɛ hakili la ko arasa ta si de bɛ ne kɔ arasa bɛ tapo min nɔfɛ bi ale de y'o fa ɲini ka tila ka t'o nɔfɛ arasa de y'a fɔ ne ye mɔgɔ fɔlɔ min y'a fɔ ne ye ko passeport diplomatique bɛ choix la bolo arasa tɛ yan
amata o choix la no fait choix la mamusa na ya choix la mamusa ni arasa ka taka shiya kema saba arasa mamu buru janga be yo le no fait ne ko ne ma ne bi buru janga tlaka c'est pas possible parce que ne ka horonde ya te soma ni em blesse ça pas la peine arasa ni be blé abetla ka tout no fait non a barga de taula ça mais comme ego ni bula ye wolo abibo chamu ku iba yi wolo kana sura a woro fla farale me wolo feu e ga nkuna be ki ba de wolo nkun la villette adato ne a fait un débat etan neta ye balia dorone du nyogonye balia so ne wara me faransa me nyogonyo ne wara blena choko dongola me nyogonye dongola me nyogonye ne rebo do choko ore kama ne sigili no tranquille ima famu ma ki wolo baka ma ikini bad defendoni sa ni bad defend so na ni tara fa mo ko Daniel foni mata atebe ni songolo bala minde ni ko le ba bula woro fara mbese ba woro fara tukuni nde kana to kanu kuma nu fode ima famu itisena ibama dengolo mi mesena ibama dengolo mi meni sanche it a foi dans tous les plans ibama dengolo dugolo sanfé mi mena affronter a deti babolo dugolo sanfé mi mena dani affronter iba de umbe francion tous les plans théâtre a beni courant chati a deti babolo ko bula dengolo mi mena dani affronter ate atabolo ate donc bula ka wolo na fu falaki saraka de ebe fadise wala do no ge do ni arasa ebe fadise wala no e agila ko ne fadise wodi ni arasa be tando ne be bidurizo na be zito mine chokodo sans pere de zito mine chokodo na ko ka be barage zito la ne refene barage ni zito li na ne be wari mine chokodo sans pere ne fene ta nyedo ne ya fi ngo danga diari du ima famu mashi tenege buru ye kibita ne feri dinya gono ne ta do ko be kene kelega ngo suba mesiga miriri ngone kelege arasa no fa aduna ta borata Messi a mis le kono de quoi. C'est comme negera joyen quoi. Il m'a fait moi. Ne m'a pas qu'elle a jamana deva fo harasa quoi. Katas qu'elle a droga fo. Ibeka donata, ibeka ka mo donata. Karasa deva ko maliko do jaja. Joba kataka zutonu mine côté ni na. Iba ka on était sur ton nyedon quoi. Iba ko ne était sur ton nyedon quoi. Ima ko arasa do arasa bisa ne ma fi warasa sa ga fuye malla. Otra ne mo fe. Ne te fe kan dama arasa ne te mena arasa la ne arasa kan côté e we ne sigile nga video ne ba arasa to fois. Ma ka fait trop parce que ça m'intéresse pas. A t'intéresser à fuye te nyesala la. Mais ere mna la cedro ma do ya quoi. Ima fa ma. So arasa ere be worom na beni courage hine benela. A ere be worom na sa hine benela quoi. Beni ne ba do mo gom no de. Mais comme de to mo na a hine benela quoi. Ça m'intéresse pas quoi. À côté n'intéresse quoi. Parce que il est mort sandruga que la masse a foi c'est pas la peine quoi. Ne de a tien aller die kono quoi. Parce que ne boula douala ka mangoya muni boaga sans période de baba fo faire des politiciens fait ça faire une politicien baraga nyongo fait ça. Donc ça m'intéresse pas. Ne aye ka fo aller on ne ma boka conseil dama. On a borana na tuna ga jamana ko mo be gafe. Mais ni ko bachili ni baye eta bachili a sans père ni debo ni che bo bachili boy ka kuma simu ngazena uyu tureka bachili sans père ni che e ka boy ka kuma tureka zena uyu ka kuma simu nga comme ko naturel mu nde dépasser même qui dépasser otese mo la de otese ne la abama de ngolo dem besene la ima famu atsene la foila français ane ba yene ni asan sabay ne trai ima famu bachili foka da di bona français ni sigile video la ni ne bachili sigile video la ko be ibe ture to fo u jamana yi wallahi miti sore gaso iba wara namba adresse ni fo ati sore ne fo ngo mulo baliate dia machila jamana ngono bli personne mochi ima fo ni jamana ba avancer abi avancer bi mais bachili boss ne khuma bobo il faut sortir boy kana kuma ko touré a dota touré ko casquette tikini mbia boy kana kuma ame français de boy kana kuma bachili boy kana kuma na kuma zenna na kuma na ke na kuma ama dia nyona do awagila ko fami do tede iye min black na o juga mise naturel muni juga mise nga ale wole kana quoi ale ga misa beni ale corona ci ale ga misa wole kana quoi awole kana me boy ga kuma zina ko turu ya dota asimu nga jamana ne ongi asimu to de bo passe ne de fo bachili ma o video rebe midi angata ini fanga clash la voilà ini tcheka clash ne de fois comment là a vidéo voilà comment voilà donc
il était au domaine de l'État. Voilà. Après 91, à Dirama, monsieur le président d'aujourd'hui était premier ministre. Kassoumi Mounke Warina à Badon. À Badon, Angata Audit Kebi, Nikasoum Machi Kasola, Otmanete Yereoui. Kassoum Bodon, Ambodon. Et maintenant, et nous avons la flamana. Réforme constitutionnelle. Waritara Kadima. Réforme Inkerawa. Qui tara dit professeur Sekaldi Doma. Ama Sekaldi, Ama réformier, Warituna. Obemi Kassoum. Il va reconstruire avec quoi s'il n'est pas au gouvernement? Il a un immeuble à l'ACI, il a eu comment? Pas ses revenus d'avocat, qu'il vienne justifier une seule affaire qui puisse le permettre de construire à l'ACI. C'est quand il est... Bajiri, avant de faire ça, il me boulot Aseila. Quand il me boulot Aseila, quand avocat wari revenite, ça doit wari mbedo avocat un côté. Qui connaît une fois follow? Il m'a fait moi. Attends, George, on va close shelf là. Quand on a déjà mané nyagami ngadama. Avant on est dans la dendia, on m'a fait fouiller. Abita, la menga, anga oro la. Il a vendu les biens de l'État. Il y a combien d'immeubles qu'il a vendus? Il va en répondre. Voilà. On a terengare et de affaires. Cinéma so RSI et de affaires bachili. Il m'a fait Ali Kaburdo, you ferry. Gerebudanu me sigoram na you ferry. Assemblée côté do yo tiga ko ferry. Sukuba kono maliga bien ou bien ya ferry. Tabo de afo, nema fo tabo de afo. Ebna kemna munifa, vous êtes des voleurs, vous êtes des voleurs, voleuses, vous êtes des... C'est pas l'appel quoi. Souvent un dado dola. Agila kama makwa uka. Agila kama makwa uka blia. Ama makwa yi danga deundia. Ede a befrika nga awaru tarami. Nema fo tabo de tabo ba kalama bidoni. Afle ni. Je ne voulais pas me mettre à son niveau. Je ne me suis pas mis à son niveau. Mais maintenant, je vais me mettre à son niveau. Puisque c'est comme ça qu'il faut faire la politique. Voilà. Tapako ko hakili mbali la. Duawu mbali ko. Barika mbali ko. Ide mi mbali la. Kale tabla ega klosaria ko di chema. Comme maintenant. Kabe o fini do la. Imaye ali tapoma. Imaye. Kabo fini do. Ko fuga do. Ko samara do asena. Ko kana yere blega niveau la kasoro ki timba ka teme. Ima tapoyi. Yoro tabo ga versi do ni gacha. Mais ima iga gluki bani parce que versi wari gacha ni gluki bani. Tabo ya ye fini nyuma teki kana gluki banu ne be kana gluki ba koronu. Wori ga tabo yere tara gluki banu do nyini kana. Ko do kana kasigi kama sa ibna da baraba ya ko kuma famene. Aw donete jamana ngona. Aw donete jamana ngona kuma fa ibni jo kaska titigi no bakata. Kibita ma de piri para do la wuli ko kana do ya. O bene do jamana ngona. O bene do ya tigi fuwari de nyaka bola o bene do ya. D'autres, il le sait. Je le connais effectivement depuis 1990. Je dirais aux Maliens qui il est maintenant. Parce que c'est lui qui m'a invectivé, qui m'a traité de tout, de voleur, de tout ce que vous pouvez imaginer. Vis-à-vis de ces jeunes-là, c'est malhonnête. C'est malhonnête parce qu'effectivement, lui, il me connaît. Quand il habitait ici, je n'étais pas à la CENI. Ça, il le sait. Pourquoi il ne l'a pas dit? Pourquoi il n'a pas dit en assistant à la distribution des 4 milliards là? Il était où? Bon, Maléon, c'est pas la peine de l'argent. C'est ni une démodèle nundo. Moi, n'importe comment nous a, ama iko bejo de ça va. N'importe comment nous a blea. Ni ba foko les 4 milliards. Tabogo comme ka ale aba ale don. Na ka ato abe shi ale fe wakati na. Waso batili ni Jacqueline bita ale fe wakati na. Waso ale tapote senina. Ko pourquoi ko batili mo fo? Anga sabali ça. Anga sabali. Donc c'est pas l'appel quoi, ne ba oubla quoi, ne ba oubla. Merci beaucoup. Ala ka sungalo labango nyuma ndama quoi. Ala ka sungalo labango nyuma maintenant très moni de jien kono ki mais eba ne tetoyo ali yere fa sans père ne bitoyi. Halni dona, halni tara do bula kono kabo eba no titoyi. Halni bula yi wolo ko kura net na itoyi. Ne yere bo do tigiti net na itoyi. Ima famu. Parce que ye mo bla ko ne bani ne ko net no la soro me ne be la soro. Net na wala soro me mbe la soro sans père ni ti jugo shi jamana ngona ya neta odoroni ni sari kesa ima famu mais igo ko batiri be boka akabo kuma ke batiri akuma ni batiri che ya akabo akuma tabo ba yere boyo parce que tapo
c'est quelqu'un aba yere bonya lamba atata mais Bathily mi fleni mais Bathily Bathily ame ñogona sare Bathily ngame ñogona de fo ta ke bora français ame ñogona sans perenante tabo sawa ke ñogona ya Bathily e ma ke video mania e ma ke Bathily dabara kaboa e ma ke Bathily avocat ya ni ame ñogona quoi. Salam alaikum ala ka shungalo la woni manama. Salam alaikum.